Bi abe sibiri la novembre kalo kile seegin san 2025 foli bɛ aw ye faw sigiyɔrɔw la amunu bɛ k'an lajɛ Mali kɔnɔ Mali kɔ kan. Kunnafoni daminɛ la kunungo juma novembre kalo kile 7 Faransi jamana ye kunlaseliba kɛ a ka bɔlɔlɔsiraw fɛ min na a y'a ɲini a ka jamanaden fɛn fɛn ni o ye a ka ressortissant fɛn fɛn bɛ Mali kɔnɔ ko u bɛɛ ka Mali jamana bila ni wagati kofɔlen yɛrɛ o la fɛn min communiqué in laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye Faransi jamana ye a yira communiqué kɔnɔna la ko an ka jamana bɛ degunbaw de kɔnɔ ni hôpital kɛ lakanabaliyaw la marabolo kɔnɔna ni o ye région kɔnɔnaw ye hali faba yɛrɛ fana bɛ degun minnu kɔnɔna la ko kama ko a y'a ɲini laɲini kɛ a ka jamanadenw fɛ u ka Mali bila ko wa ko avion commerciaux fana bɛ yen nɔ walasa ka se ka u ka bɔli kɔni k'o nɔgɔya jamana kɔnɔna la wa k'a b'a gɛlɛya u ma u kana dugumasira kɔni ta an ka u ka bɔ ni sanfɛ siraw ye. Kunungo juma fɛn min ye AES jamana ministre minnu ɲɛsinnen lakana ko ma ni o ye ministre de la défense ye olu bisimilala ɲamɛkaw fɛ yen nɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya Niger jamana o kɔnɔna la général Abdurhamani Tiani yɛrɛ kɔni fɛ min yɛrɛ la u sigila ka kuma fɛn caman kan n'o bɛ tali kɛ lakana kow la ani ka dɔ k'a fɔ AES jamana ministre bɛ se ka u bolo di ɲɔgɔn ma cogoya min na ka se ka jamana ɲɛtaga o sabati ani ka basigibaliya kɛlɛ fɛn min général de brigade Célestin Sempore ale bɛ yen nɔ ni ale Burkina Faso ministre de la défense fo ka taa se Burkina Faso ministre de la défense ma ni o ye général d'armée Salifou Modi ani Mali ministre de la défense ni o ye général Sadio Kamara ye. An bɛ wagati bɔ bi tajiko gɛlɛya la ni o ye essence ani gasoil sɔrɔ baliya ye min yɛrɛ kun kelen don ka sababu ye ka station de service caman kɔni dafa min na bolimafɛn dɔw bɛ tile 3 yɛrɛ kɛ ɲɔni u ka essence olu sɔrɔ nka ka sababu kɔni kɛ ni jamana ɲɛmaaw ka wuli ka jɔ ani jamanadenw ka cɛsiri ye an don min ko bi tiɲɛ don tajiko gɛlɛya ma ban nka dɔɔni kɔni bɔra i ka dɔn k'a fɔ aranjan minnu kɔni tun bɛ jɔ station de service la ani bolimafɛnba minnu tun bɛ kɛ yen nɔ ala ka jisuma kɛ a ko fure. Ali bi tajiko gɛlɛya okumu kɔnɔna la o kɛra sababu ye an ka jamana ali bi tajiko kunnafoniya olu kɔnɔna la kunungo juma novembre kalo tile 6 an ka jamana ministre minnu ɲɛsinnen don entrepreneuriat national ma ani bolimafɛn ko ma olu kɔni ye senabɔli kɛ ka taa Badalabugu corridor minnu bɛ yen nɔ ka se ka taa i ɲɛ da fɛn min baarakɛcogoya olu kan ani baarakɛlaw yɛrɛ bɛ ka se ka jama gérer cogoya min na ani ko bɛ daminɛ ka se ka jɔn jaabi sɔrɔ o la. Kalanko bina ko kan kunungo juma an ka jamana ministre ɲɛsinnen don kalanko ma Dr Amadou Sy Sawane ale kɔni bɔra ka communiqué di kɛ min kɔnɔna la a y'a jira k'a fɔ an ka jamana kalanko kɔni ɲɔngirilen ka dɔgɔkun 2 bɔɲanko kɛ ka sababu kɔni kɛ taji sɔrɔ ko gɛlɛyaw ye ko kalanw bɛɛ lajɛlen bɛna wuli novembre kalo tile 10 nata san 2025 bɛ bɛn tɛnɛn don ma hali n'a sɔrɔla maa dɔw kun y'a kunnafoniya kolon cari ko tajiko gɛlɛya ma ban ko o y'a to kalanta yɛrɛ kɔni poussera ka bila décembre kalo nata la nka fɛn min ye ministre ka kuma ye o ko ninnu nkalontigiya wa y'a yira k'a fɔ kalan wuli bɛ to a dɔkɔrɔ la ni o ye novembre kalo tile 10 nata ye tɛnɛn don. AES kunnafoniya kɔnɔna la an bɛ taa Burkina Faso jamana ɲɛmaaw bɔra ka kunnafoni di ba dɔ kɔni kɛ min na u ye a yira k'a fɔ ko Burkina Faso station de service fan fan kɔni bɛ yen nɔ ni o ye station ye k'u bɛɛ lajɛlen ka caméra de surveillance kɔni don u ka station kɔnɔna la fɛn min o waleya kun tɛ dɔwɛrɛ ka se ka banbagaci wale tigilamɔgɔw kɛlɛ ani ka se ka u bali u ka taa essence kɔni ta station de service olu kɔnɔna la wa fɛn min communiqué kɔnɔna la yirala k'a fɔ ko nin baara in yɛrɛ kɔni a lawaleyali bɛna daminɛ janvier kalo tile fɔlɔ nata san 2026 ɲɔni o cɛ station de service bɛɛ ka jija ka caméra de surveillance don i ka yɔrɔ la. Min yɛrɛ okumu kɔnɔna la ni bɛna kɛ a sigilen a ka mandat seegina yɛrɛ o kɔni na nka dɔgɔkun in kɔnɔna la wagati min na kun kan ka kalikan kɔntan ni o ye serment ye Yaoundé dugu kɔnɔna la a ka jamana ɲɛmasigi kalafili okumu kɔnɔna la a kan k'i kale jamanadenw ye tuma min na a fɔra ko a ka wuli ka a jɔ fɛn min y'a yira la ko Paul Biya kɔni tununa kuma kɔnɔ a kun t'a dɔn a kan ka wuli k'a jɔ de walima a kan ka tigɛ de kɔrɔta fɔ a kɛrɛfɛmɔgɔ dɔ ni o ye a ka garde rapproché dɔ ye o de ye a yira la k'a fɔ ko awɔ président i kan ka wuli de ka i bolo kɔrɔta ka kalekan ta jamanadenw ye ni wagati min kɛra tantɔ o ye maa caman tiki kosɛbɛ dɔw ye a yira k'a fɔ ko a y'a kɛ ten tɔ kulonkɛ sira ma dɔw yɛrɛ ko ayi a ɲinɛna de ko barisabula hakili ye jɔn ye dɔw yɛrɛ y'a yira k'a fɔ ko Paul Biya sɛgɛnna de ko tɔ tɛ a la wa nin ye tagamasero de k'a yira k'a fɔ ko fanga tɛ a la ka se ka jamana yɛrɛ kɔni mara tuguni mandat kura o kɔnɔna la n'i y'a ta k'a lajɛ Paul Biya ale de bɛ kɛ diɲɛ fantan a 4 bɛɛ lajɛlen fɛ président min ka kɔrɔ ni diɲɛ jamana bɛɛ président de la république ye.
Farikolo ɲɛnajɛ bina kuka association des athlètes karatéka ressortissants de Sikasso et sympathisants de AKR2SI o ye jɛkulu ye min ye Sikasso région kɔni karatékɛla minnu ye jɛkuluba min sigi olu tun kɛlen don ka ɲɔgɔndan ba dɔ labɛn ni o ye compétition ye ko Open Kenedugu n'a tun bɛna ta kɛ Sikasokaw fɛ yen nɔ ka sanga ni novembre kalo tile 22 nata ye san 2025 nka ka sanga ni jɛkulu yɛrɛ ka jateminɛli jamana ka wagati laban ninnu situation bɛ cogo min na ni o bɛ tali kɛ lakanako la o bɛ tali fana kɛ taji sɔrɔ gɛlɛya ko ɲɛ olu la walasa fɛn min ka fɔ ɲɔgɔndanba in bɛ se ka kɛ fɛn min bonya ni karama kɔnɔ cogoya min na ka kɛ réussite ye o y'a laɲini ka événement ni o ye compétition ba in ye k'a bɔ a dɔgɔkɔrɔ k'a bila wagati wɛrɛ la ni nɔgɔyadaw kɛra wagati min na u na compétition yɛrɛ kɔni relancer tuguni kunnafoniya ka a cari ko k'a da athlète bɛɛ tulo kan coach fo ka taa se dojo maître ma u k'a faamu k'a fɔ compétition kɔni bɔra a dɔgɔkɔrɔ inscription bɛ continuer ani maa fɛn kɔni bɛ fɛ ka u jukɔrɔma dondon ni o bɛ tali kɛ partenariat ye fo ka taa se sponsoring ma ko o bɛɛ lajɛlen kɔni u bolo dayɛlɛlen don ka u kunbɛn an b'a fɔ ala ka wagati wɛrɛ yira an na Mali kunnafoni bɔlɔlɔ sira lajɛbagaw ne bɛ dan sigi aw ka bi bamanankan kunnafoniyaw la an b'aw fɔ aw ka lamɛnni ko ɲuman na aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ